Mali kunnafoni lajɛbagaw an b'aw fo dante foli min na bi an b'a ka émission mandi sanfɛ n'o ye baro kɛnɛ émission min labɛnnen don Mali kunnafoni fɛ walasa k'aw ladɔnniya a ka artistes ka vie la an'u ka carrière musicale o hukumu kɔnɔna na bi an ka wele sera artiste dɔ ma artiste min don bɛɛ lajɛlen b'a dɔn n'o ye Zigiri Sori Traoré an bɛ jɛ ka Zigiri Sori lamɛn an la ni fa Zigiri Sori an bɛ se ka i bɛ se k'i présenter an filɛbagaw la. Bon alhamdulilayi n bɛ Ala fo ka Ala barikada k'an lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ o mɔgɔ i mana kɛ k'i to yɔrɔ o yɔrɔ an b'i fo dante foli min na ani aw balimakɛ ani aw denkɛ man kan ye ni dɔw k'a ma ko Kulikoro Sori ni dɔw k'a ma Zigiri Sori. Kulikoro Sori ani Zigiri Sori. Kulikoro Sori nka teli Zigiri Sori. Donc i dɔlen don ni Kulikoro Sori de. Kulikoro Sori an bɛ se ka dɔn i bɔra jɔni la. Alhamdulilayi ne fa ye Dramane Traoré o ye docteur ye baba ye Kadiatu Fofana ye o ye commerçant ye. Bɛɛ sigilen bɛ Kulikoro. Sigiyɔrɔ bɛnna Kulikoro. E yɛrɛ sigiyɔrɔ bɛnnen don Kulikoro ma an bɛ don min na ko bi. Alhamdulilayi a diyara Bamakɔ diyara ne ko n bolo ka to yen ne bɛ ka Zigiri comme i yɛrɛ tɔgɔ Zigiri Sori Kulikoro Sori e nana Zigiri la cogo di? Bon diɲɛnatigɛ ko bɛɛ ye kanu de ye depuis an bɛ école la ni tiɲɛ la an hakili ka bɔ école la ni san waati sera n'an tɔgɔ wele dɔrɔn n'a fɔra Sori Traoré dɔrɔn mɔgɔ b'i tɛgɛrɛ minɛ parce que n dɔnkilidakan ka di an ka kilasi kɔnɔ maître yɛrɛ nan'a yira ko vraiment ale ɲɛ bɛ voix min na ko vraiment an ka musique fara n bolo kan musique diyara ne ye école fana to maître bolo ka sanga n banba. École to maître bolo o taara e bɔra école la k'i to kilasi joli la? O ma janya koyi o ma janya la kilasi 5 la. Kilasi 5 i ye dɔɔnin kɛ i fusayala ni dɔw ye o yɔrɔ ma janya na. Sori an bɛ se k'a dɔn différence jumɛn de bɛ Zigiri ale ni dɔnkili tɔw cɛ? Bon alhamdulilayi dɔnkili bɛɛ bɛ jate ko Zigiri min bɛ ladilikan kɔnɔna na mais n'a fɔra Zigiri mɔgɔ ye fɛn fila kɔnfan ka sɔrɔ o tɛ kelen ye parce que Zigiri ye wurudi de ye quoi. I tilala seli la n'i ye salam bila i bɛna kɔlɔsi ta i bɛ min fɔ Ala wele min kɛ o de ye Zigiri ye. O de ye Zigiri. Voilà a bɛ fɔ de ma Zigiri an bɛ min da o ye Madu de ye. Madu kɔrɔ kira ye baara ɲuman minnu kɛ ani mɔgɔ minnu tugura la ka baara ɲuman kɛ k'u ka ɲumanw fɔ walasa maa minnu bɛ juguman kɛ u ka se ka limaniya ka segin ka na ɲuman sira kan a bɛ fɔ de ma ko Madu mais Zigirilaw caman da teliya kojugu san ka kɛ Zigiri ye. An sera ka kɛ Zigiri ye an bɛɛ b'a dɔn o de la. Kosɛbɛ. Sori an bɛ don min na ko bi album joli de b'i bolo studio la? Bon alhamdulilayi ne ma album bɔ mais directeur directrice yɛrɛ kɔni parce que a ɲɛ b'a la an ka baara taabolo y'a diya a ye n wele a bɛ siɲɛ joli bɔ tiɲɛ yɛrɛ la ne tun ma taga mais don min sera a ma a ye n sigi a ye n ladi a ye kumaw fɔ ni n yɛrɛ nimisara ko min na ma taa joona quoi parce que carte mémoire ni clearance bɛ album nege bɔ an bɛ se ka bɔ fɛn dɔ de kama dɔrɔn pour que an ka directeur carte sɔrɔ an ka reconnu jamana yɛrɛ fɛ c'est là que ne taara n ka musique diyara n ye a ko musique n k'u fara ɲɔgɔn kan min bɛ album kelen bɔ n k'a essayer n ka album kelen bɔ pour que n ka se ka n ka carte sɔrɔ a mana kɛ cogo cogo garisigɛw bɛ Ala bolo a bɛ se ka kɛ contrat bɛ na ka bɔ yɔrɔw la n'i ka carte b'i bolo a bɛ se k'i ka visa kow nɔgɔya a b'i ka papier kow nɔgɔya vraiment n yɛrɛ ye n sigi ka miiri n y'a ye o ye tiɲɛ ye c'est pour cela que n y'a album kelen bɔ. I ye kelen bɔ o tɔgɔ? A tɔgɔ ye Kanu. An bɛɛ bɛ kanu min na. Zigiri Kulikoro Sori ale min nɔgɔyara ma dɔrɔn n k'o fɔ ten i nana i y'a daminɛ i yɛrɛ ko depuis 5e année dɔnkili tun ka di ye i tun bɛ se chant na kosɛbɛ depuis o wagati de e Zigiri in kanu wa i donna a la directement ou bien i ye musique genre wɛrɛw kɛ yanni ka se nin ma? Bon ne bɛ diɲɛ musique bɛɛ da. E b'a bɛɛ da? Ne b'a bɛɛ kɛ parce que bamananw ka kuma don n'i ka fɛn bɛɛ bila fɛn kelen min kama i b'i jija minɛ cogo kana sɔrɔ i la yɔrɔ kelen i bɛ taa kɛnɛ dɔw kan i b'a sɔrɔ bamanan dɔnkili de ka di olu ye n'i donna art kɔnɔ ka ban déjà mais min bɛ dɔnkili yɛrɛ juguya o ye dɔnkili juguda de ye min bɛ mɔgɔw lafili ka taa sira jugu kan i n'a fɔ ka jeunes lafili ka taa gulɔw k'u lafili ka taa juin ma mais fɛn fɛn bɛ mɔgɔw ladi ka laseli di hadamaden ma ne b'o jate Zigiri ye. Zigiri Sori sisan komi i yɛrɛ ye a kuma fɔ ko dɔnkili e b'a bɛɛ da
comme yana anga na anga émission ga amé publication ke ka ire fanu na ko ani artiste mbi ñogon fe ay sori tabla sisan do ye ñingal ke ko anga sori ñininga ko a fora ko sori te zigri dala te iye ki te zigri dala yi kebe donc suya jumla ke ka donc ti zigri ibse ka explication du mesdames ola voilà parce que o yoron question dia ko jugo parce que o yoron question ko fa me mo chamana ne ga donc li jar kono be bi ni yoro sala oui parce que ame jamana mi kono ni mo ko be bena jamana yin fulani ni mo fulado do e chrétien do islamé mais pour que la vie quand il be ki ta sora la ka sur ma do mo gasida il be kuma ni miliedi chamache kasara kira mais nani la lika yi jo chamache ina mais ambe ko ni jele me ala kilena shinlara jo do ala kileni ba ambe ka kititi voilà c'est pour cela que ni jo do chamache la ambe fasudi chrétien ba taso ça me ba taso kasora madu mo shigasila uri kelo ka mo chaman ka ko ale sinon mo ya foko ite zigri dala bon confusion tu mi chamana si sans éclaircissement sur là oui donc zigri soriko et jamanain flado do ye comme on va faire comme certains pays laïcs do ye chrétien ye do ye islamique donc ali be feka jo chamancha la kaseka la dilikanti bella jelenka sika voilà o ti boy ka dinena donc il tala bina fa misalia ni e fini nyuma ndo si sali do na jamana do be se ka nyebo afa ka foka ba nyona kala bon ni o tigi nya bora afa o farale ka tonka abse ka gene fa ne se ka saube ka do fa na kororo na ko bi fa abe fam sorry eko ika album kelembi bolo sugula ko o titri kanui morceau jolle ba kono morceau shegi de ba kono shegi ibse ko morceau shegi enumérer wala sa anga se ka famia don famia bon alhamdulillah morceau shegi min ba kono kanu bala jamana fama bala baba ni fasa bala baba nyame fasa bala nye jigin tambala ifana ne yɛrɛ fana fasa bala okay foyi ti to a cɛ wɛla o bala a morceau ka can quoi ne ka lɔni morceau parce que a segi a morceau ka can a dɔw parce que n y'a tɔmɔ quoi ni donguma dɔnkilida la n ye dɔw bɔ a la dɔnkili kɔrɔma dɔw bɔ a la olu bila ka ni fara ɲɔgɔn kan voilà n'i t'a kɛ ɲumanya ye i ka juguya to nafa foyi ti juguya la n'a ma kɛ ni nimisa ye parce que ne ka dɔnkili bɛ titre ye kɔrɔ de ye quoi ne bɛ dɔnkili kɔrɔ de jateminɛ ka sɔrɔ ka dɔnkili base o kan ok voilà ok o diyara n ye an filɛbagaw an b'a fɔ y'aw sɔgɔlen to Mali kunnafoni kan a ka to ka cliquer j'aime kan ka commentaire baw kɛ bi aw ka artiste mandi b'an bolo n'o ye Zigiri Sori Traoré Kulikɔrɔ Sori an bɛ ɲɔgɔn bolo bi n'Ala sɔnna bɛrɛnnen an bɛ fɛ sisan i k'i ka dɔnkili kelen d'an ye i ka acapella dɔ k'an ye kanu kan sallallahu alaihi wasallam taslima wala ikizini nama be chekilinde dome to chama ala tanila hormana jeni kiyama foi makango jomeni daka foi dikango kiyama sire me duzugo ganna mina ni moriso indane kanu waula bie kanu ye maliba sangolo darola kanu dugugolo darola kanuna nyene maya darola bama ko fale me aritisi wula kawele bila Kulikɔrɔ Sori mabi kanune o fanage Sori kasi ka fanu la ngaraje o kera kanuma fuite kanbo jomeni daga ngola ngolongo ko kanute kie anyini ngaji dara chugo jumeina nayodo abisonga zawali bravo Sori kanu merci sangolo darola ni mami ko kanute kie wi nye jo sangolo la ala yele nda yele ma masake de fin clé a faculté ça ouais tiens abi magonya
mata bɔ fan dɔ fili t'a la k'i b'a fɔ ko fili min b'a la k'i bɛ t'o juru tigɛ ko k'a bɔ ala ye kira min da kira 313 mais kira min nana laban na o de ye Muhamadu ye mais a nɔgɔ purira kira bɛɛ ɲɛ mais mun y'a kɛ laban ye kanu de voilà ok Zigiri Soli e ka idole ye jɔn ye musique kɔnɔna na jɔn ye diyara ye jɔn ye inspiré bon alhamdulilayi ne bɛ waso ni yɛrɛ de ye i yɛrɛ mais n bɛ Mali dɔnkili bɛɛ lamɛn n bɛ bɛɛ ka dɔnkili lamɛn n bɛ arabu lamɛn n bɛ dosowari lamɛn n bɛ bamanan dɔnkili lamɛn n bɛ jeli dɔnkili lamɛn n bɛ kasɔrɔ dɔnkili lamɛn n bɛ se ka kan dɔnkili lamɛn n b'a bɛɛ lamɛn n bɛ n ka tɔmɔta tɔmɔ a bɛɛ la ka n ka création bugɔ a kan e ta bɛ bɔ a kɔnɔ nin ta bɛ bɔ a kɔnɔ mais ne b'a kɛ n yɛrɛ ta ye e b'a k'i yɛrɛ ta ye voilà donc ce qui fait que Sori est généralisé quoi i ka dɔnkili c'est général kosɛbɛ ok an y'a faamuya merci beaucoup Sori mais i y'o fɔ sisan i ka album titre ye kanu ye i ko inspiration e ka inspiration comme i y'a fɔ sisan i bɛ bɛɛ ta lamɛn i bɛ ka inspiration sɔrɔ o cogoya na wa ou bien fɛɛrɛ wɛrɛ b'i bolo ka i inspirer bon hali ne sigilen ne bɛ kuma min na ne bɛ se ka sigi ka émission wuli k'a ban ne bɛ jaabi dɔnkili la n tɛ paniquer n jaabi mais i ma kɔn k'o fɔ n ye sinon an tun b'a daminɛ o cogoya na ne ka inspiration ne bɛ dɔnkili da réalitéw ne bɛ réalitéw de ta e bɛ réalitéw de ta voilà genre actualitéw voilà fɛn minnu bɛ yen ani fɛn minnu bɛ ɲɛ kɔrɔ ni ɲɛ bɛ ka pan o kunna ne b'olu de ta ka hadamadenw pour que ɲɛ kana pan nin kunna nin ye magoɲɛfɛn dɔ ye nin bɛ se ka dilan dɔ kɛ ne b'o de ta k'olu kɛ dɔnkili e b'olu de ta k'o kɛ dɔnkili ye voilà en un mot ka a fara ɲɔgɔn kan dɔrɔn ka ladilikan di kosɛbɛ Zigiri merci beaucoup yɛlɛma Zigiriw ou bien an k'a fɔ cogo di ayi min ka nɔgɔ i yɛrɛ ma dɔrɔn an ka taa dɔrɔn ne y'a walawala dɔrɔn pour que e k'a faamu mais an bɛ don min na ko bi Zigiri Sori Kulukɔrɔ Sori Tarawele furulen don wa awɔ n furulen don ah bon ɲɛ fɔlɔ don den fila b'o bolo filanan ko bɛ sira la o kɛlen de don a tɔ tora fila wɛrɛ ye tuguni e y'a ye ne bɛ da ye parce que muso ye qualité 3 ye du muso bɛ yen kare bɛ yen muso bɛ yen cɛ muso bɛ yen cɛbakɔrɔ muso de man ca e ka segin o kan tan ne m'a faamu du muso bɛ yen du muso kare muso bɛ yen cɛbakɔrɔ muso de man ca n'a ye n ja n b'a d'i ma naani na a di yan naani na du muso bɛ yen teri muso bɛ yen kare muso bɛ yen cɛ muso man ca naani du muso bɛ dukɔnɔmɔgɔ bɛɛ bonya mais i b'a sɔrɔ ni dugu tilala cɛ bɛ sigi sigi a sen ni mankan bɔra siɲɛ kɔnɔ na n'a nana fara la kɔrɔ bɛɛ b'a fɔ karisa ye nin ma ɲi n'o tɛ i muso ye a b'a bɛɛ bonya o ye du muso ye kare muso a bɛ kare kɔnɔmɔgɔ bɛɛ bonya sɔgɔmada fɛ a bɛ boli ka don bɛɛ kan ka taa bɛɛ k'a to ani sɔgɔma b'a kɔrɔ tunu baasi tɛ la wa bon a bɛ du min kɔnɔ ale maa si tɛ kuma ni kɛlɛ wulila kɛnɛma sisan du kɔnɔ sisan ka bɔ kɛnɛma u b'a fɔ kɔrɔ tunu kɔni a na o na a bɛ na an fo a ka tɔɔrɔ masansi ma mais a bɛ du min kɔnɔ n'u ka dukɔnɔmɔgɔw tɛ waliden fɛ k'a sɔrɔ jogo min b'a la o m'o ɲini k'o dɔn o ye kare muso ye teri muso dumuni tɛ baw ka so kɔnɔ n'a cɛ terikɛw bɛ sigariti min o tɛ ba ye u n'a o na tiga bɛ yen e ka hɛrɛ bɛ maa min kɔnɔ n'i ye i cɛ sigi tasuma kan cɛ mana terikɛ wele cɛ ka cɛ ne muso ma ye a bɛ ka nin kɛ a bɛ ka nin kɛ i bɛ cɛ mankan mɛn cɛ sabali sa e de bɛ baga e muso in ma cɛ a b'a bɛɛ bonya a tɛ foyi kɛ mɔgɔ la o y'a sɔrɔ sɔngunan bɛ n'e fa i ka hɛrɛ bɛ maa min kɔnɔ o bɛ se ka tiɲɛ f'i ye o tɛ se k'o fɔ fiyewu voilà bon cɛbakɔrɔ muso de bɛ gɛlɛya dɔn k'a kun n'a bilenna o b'a dɔn n'a sumana o b'a dɔn bon n'i y'o kelen sɔrɔ k'o fila sɔrɔ ka bilen kɔ o y'a bannen kana ɲin nata naani kɔ naani in ye nata de ye maa b'i den tɔgɔ da Muhamadu la nata n'o tɛ n'a kɛra Firawuna ye n'a bɛ seli n'a jogo kan a bɛ jeni de i y'a bɛɛ walawala k'a ban ka n'a to yenfɛmɔgɔ ninnu ka taa a jateminɛ dɛ Sori sisan ni Sori ala nana n'a ka naw ye ka sebaw di e ka projet bɛna kɛ jumɛn de ou bien projet jumɛn de b'i bolo bon hali sisan fɛn tɛ ne bolo sisan mais ne ka projet ye min ye dɔrɔn n bɛ kuma n ka jamana de fɛ erreur minnu bɛ n ka jamana kɔnɔ n bɛ jɔrɔ ni n ka jamanaw den ani ne yɛrɛ ye misaliya ye jeunes bolo n bɛ kuma jeunes ɲɔgɔn fɛ gulɔmin zuɲɛmin dɔrɔgu ta ka fara kuntanko ninnu kan i den ka sunkuru tigɛ o ka wusa a k'a fɔ k'i den ye PD ye
o kɔni ka fisa n'o ye. N tɛ sunkurutigɛ contre la. Parce que diɲɛ kɔnɔ adamaden k'i to i ka génération kɔnɔ bɛɛ bɛ fili. Mais don dɔ n'i y'i sigi ka miiri i yɛrɛ bɛ regretter ka sɔrɔ maa m'i ladi e bɛ se ka maa wɛrɛ bɔ fili la. O de kama ne b'a fɔ n jeune ɲɔgɔn bɛɛ ne yɛrɛ ye misaliya ye quoi. Wa ne ka laɲini ye min ye bi ye sini n bɛ kuma n ɲɔgɔnnaw de fɛ. An k'a dɔn denmisɛnninya bɛ se ka kɛ k'a sɔrɔ i ma dɔrɔgu ta i ma fɛn wɛrɛ kɛ i ma fɛn kɛ min b'i jamana danbe bɔ min b'a ka du danbe bɔ min b'i yɛrɛ danbe b'i la. Ne ka projet ye toujours Mali in ka se ka basigi. Mali ka se ka basigi. Voilà. O de ye Zigiri Sori ka projet ye. Fanu a y'a mɛn. Mali ka se ka basigi. K'a ka exemple ta ale kan ale bɛ cogo min na mais Sori an bɛna yɔrɔnin dɔ la. Sisan n'a fɔra ko Zigiri karisa an kunfin kɔni b'a miiri ko a tigi ye baliku kalan de kɛ genre u yɛrɛ nana duguman kalan u ka fɛn bɛɛ bɛ taga o fan fɛ de. Soit j'espère que i bɛ k'a faamuya. Ne ye kuma in faamu. Donc i bɛ se ka réponse jumɛn de d'an ma o la. Bon alhamdulilayi ne bɔra école la ne ma kalan. Ne bilala école la madrasaso la. N ma se k'o laban. U ye n bila bulon kɔnɔ kalan na an ka karamɔgɔ tun ka farin ne dun ti tɔɔrɔ fɛ. Ne sigilen walan kunna don dɔ u ye suran dɔ fɔ ko ni dugu jɛra 6 heures ni min ma se k'a kalan bɛɛ bɛ ci. Ayiwa ne ko ne bɛ taa ni wala ye so n bɛ si k'a kalan. Ne taara ni wala ye dugu jɛlen ne nana retard la ne ni n ka wala nana. Karamɔgɔ ye ne bugɔ ne fana taara n ba fɛ yen ayiwa ko ne ka kalan banna n ka nin ba ye a fana ma bɔ a la. Mais kalan fana ni kodɔn tɛ kelen ye. N'i kalanna cogo o cogo n'i ma se ka ɲuman ni juguman dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na kalan ma nafa ɲɛ. Alhamdulilayi hali n'i ma kalan n tɛna don filimako la hali ni n donna filimako la n ka lawulikama tɛ quoi n t'a dabɔ a kama ka don filimako la. Kalan ma n bala a la. Kalan m'i bala a la. Mais o cogo di tɔgɔ in nana Zigiri Sori parce que genre en t'entendre quoi i b'a fɔ ko comme tu es général mais mun ye Zigiri d'a kan fallait. Bon Zigiri ye kanu ka baara de ye parce que adamadenw yɛrɛ de ye ne kanu k'a da Zigiri. Adamadenw yɛrɛ de y'a da Sori. Voilà. Date la ko yɛrɛ fana a diyara ne fana san ka a ta ten en même temps. Voilà. Ok Fanu a y'a faamuya sisan an bɛɛ éclairé la. Toujours a bɔ sɔgɔlen to Mali kunnafoni kan a ka to ka cliquer j'aime kan ani commentaire baw an ka taa dɔrɔn sisan i ka morceau filanan i bɛ se ka o acapella ni k'an ye an k'an show dɔɔni. Ok d'accord. An b'a dɔn foyi tɛ to a cogoya la koko foyi tɛ to a cogoya la foyi tɛ to a cogo ka ne to ɲani na ne parandiyaw kɛ kulukoro kɔnɔ ka ne to ɲani na Sori ye cɛncɛn bɔ kulukoro kɔnɔ ka ne to ɲani na ne ye bɛlɛw bɔ kulukoro kɔnɔ. Kane to ɲani na ne école kalan bɛ kɛ kulukoro kɔnɔ a bilenna don min na ne nana ko n bi dɔnkili da ko ko n ka b'e la ko fantanden tɛ taa ɲɛ o kɛra sabu ye ne ye dusu ta maliyɛndenw bɛɛ b'a dɔn Sori b'a tile la awɔ ne dun bɛ tile la hali ni tɛ ne fɛ ne bɛ tile la an k'a dɔn foyi tɛ to a cogoya la. Mali président fɔlɔ ye jɔn ye ni ma fili Modibo Keyita don Modibo Keyita tile banna Musa Tarawele Turamaga Musa tile banna la Alifa Konare maliyɛnnu Alifa tile banna Amadu Tumani Ture nana maliyɛnnu Amadu tile banna jɔnmu na Tarawele na n'o kɔfɛ ayiwa jɔnmu na tile banna Ibrahima Boubacar Keïta Simon Mode i bɛ ka tile banna hali min mina i bɛ ka kɔfɛ a k'a dɔn a janya o janya fanga t'i to a bolo o bi cogo min na diɲɛ foyi t'i to a cogoya la an k'a dɔn foyi t'i to a foyi t'i to a cogoya la. Merci beaucoup. Sori
dɔnkili ninnu diyara n ye i ka inspiration ta cogo fɔ an ye mais sori an bɛ don min na ko bi Mali kɔnɔna na studio ko bɛ cogo di production ko bɛ cogo di bon Luka Pro de bɛ ka ne produit Luka Pro voilà bɛɛ bɛ se ka Luka production sɔrɔ ka a ka œuvre produit wa oui bɛɛ bɛ se k'a sɔrɔ facilement oui bɛɛ bɛ se k'a sɔrɔ mais comme on a tendance à sisan musique ko n bɛ fɛ i k'i hakilina di comme toujours baro kɛnɛ de don kosɛbɛ et Mali musique kɔnɔna na an b'a ta art kɔnɔna na en général kosɛbɛ a kow ka ca quoi musique dɔw bɛ yen nɔ i tɛ se k'o lamɛn avec i parents kɛrɛfɛ musique dɔw bɛ yen nɔ u bɛ kɔrɔmatigɛliw ko fɔ a ko ka ca quoi e yɛrɛ bɛ se ka ladilikan jumɛn de di denmisɛnninw ma artiste toɲɔgɔnw ma i zigidala toɲɔgɔnw ma u ka se ka faamuyali sɔrɔ a la d'accord komi i ye n ɲininka n b'o jaabi parce que adamaden i bɛ diɲɛlatigɛ baara o baara la n'i den cɛkɔrɔbaw kɛrɛfɛ ladilikan ɲuman i b'o sɔrɔ mɔgɔ min b'i ɲɛ n'i da kɛrɛfɛ e ti min dɔn ale b'o dɔn ale bɛ se k'e bilasira mais ne y'i kɔ a da o kɔ a la fɛn min b'ale bolo kɔnɔ ale fana b'i tɛgɛ kuru n'o ye e tɛna ale ta sɔrɔ bilen e bolo k'e bɛ kɛ cogo min e tɛna k'ale ɲɛna bon o de kɛlen don ka artiste denmisɛnninw sɛnɛ f'an k'a dɔn min b'a ɲɛ an k'o bonya an k'an daw ye denkɛ tɛ se ka kafa a ba ɲɛna o bɛ cogo min na ba fana tɛ se ka bila sanfɛ fa sigilen ɲɛna diɲɛ escalier de ye i n'i ka masa o masaya n'i donn'i buranna i b'i kunkolo biri o ye ala yɛrɛ ka kɛ bon diɲɛ escalier o dɔrɔn de ye min b'i ɲɛ i ɲɛ m'a dɔn i ka sabali i bɔra danbe du de kɔnɔ i miiri fɛn fɛn bɛ na ni danbe tiɲɛ ye i fa n'i ba ma kana sɔn ka k'o kɛbaa ye sinon dɔnkilida tɛ baasi ye dɔnkilida min bɛ e yɛrɛ lafiya hali n'i tɛ yen don min na min bɛ se ka lamɛn i kɔ mɔgɔ hakili bɛ jigin i la u b'a fɔ ni karisa tun bɛ yan a tun bɛ nin kɛ tan ou bien karisa tɛ yan vraiment a ka nin dɔnkili a b'an sɔn ladilikan na a dɔnkili lamɛnni tɛ kɔrɔ ni bon musique b'o de kɔnɔna na mais n'e wulila dɔrɔn ba tantɔ fa tantɔ e kan ka fɛn min bonya yira diɲɛ na ne y'o lebu da diɲɛ na e bolo k'e bɛna min sɔrɔ dɔnkili kɔnɔ e tɛn'o sɔrɔ i ka carrière dan ye fitinin dɔrɔn maaw bɛ kule n'i ye dɔrɔn mɔgɔ yɛrɛ bɛ tila k'u sigilen don an yɛrɛ tɛ karisa yɛrɛ la an k'an sigi k'a labanko lajɛ adamaden bɛ ten dɔrɔn de ne kɔni b'a yira artiste la dɔrɔn k'a dɔn dɔrɔn diɲɛ fɛn bɛɛ ye waati de ye an bɛ fɛn fɛn la waati de don i bɛ nin na bi a dɔn i fɔra dɔ kɔ Basumana y'a tile kɛ waati min na gɔnifɔla tun tɛ lamɛn mais an bɛ don min na o pédales bɛɛ bɛ ka don gɔni na sisan fɔli modernisera voilà o bɛ cogo min na a dɔn e fana bɛ taa dɔwɛrɛ bɛ n'i kɔ i b'i tile kɛ mais i tile tɛ diɲɛ laban quoi hali ne min filɛ nin ne bɛ k'a fɔ ko ne bɛ n tile la ne ma fɔ dɔ kɔ bon sini ma sinikɛnɛ ma o dɔ fana bɛna fɔ ne kɔ voilà diɲɛ bɛ ten dɔrɔn de n'i y'o dɔn dɔrɔn i bɛ sɔn ka i bɛ se ka ladili ok mais sori e depuis e donna dɔnkilida la fo ka na se bi ma e gɛlɛya jumɛnw de sɔrɔ a la ani e ye nɔgɔya jumɛnw sɔrɔ a la se k'olu fara ɲɔgɔn ko fɔ an ye bon alhamdulilayi mɔgɔninfin bɛ don baara o baara la i bɛ don a kan ni gɛlɛya ye parce que hali denyɛrɛnin bɛ bange don min na n'a taamana maaw bɛ nkalon don a la mais yan'a ka taama se bɛ talonko caman kɛ dɛ o tɛ tiɲɛ ye n'a wulila k'a jɔ n'i y'a fɔ a ye ko karisa e talonna nin yɔrɔ la ne hakili t'o la bilen yanni i ka don baara la i bɛ sɛgɛn i bɛ tɔɔrɔ i bɛ ɲani ne yɛrɛ ye sɛgɛn min faso la c'est pas a ka ca kojugu i kana n sigilen filɛ n ye baara sugu bɛɛ kɛ ne ye fantanden piripiri de ye voilà ne ye fantanden piripiri de ye a tɛ ne fa kun a tɛ ne ba kun bon ne bɛ kɛ misaliya de ye parce que o de yira an na n ye cɛncɛn bɔ n ye bɛlɛ bɔ n ye wotoroninw pousser n ye baara caman kɛ quoi Kulikɔrɔ y'o dugu ye voilà tuma min na an nana dɔnkilida daminɛ dɔw ko k'an ka sigi ka lajɛ ko nin cɛnin ye baara bɛɛ kɛ ko n'a bolo ko fantanden de bɛ ɲɛ sɔrɔ dɔnkilida la bon o de kɛra sababu ye ne yɛrɛ ye dusu ta o yɔrɔnin min fɔra voilà kɛra sababu ye n'i ye dusu ta voilà o de kɛra sababu ye ne ye dusu ta parce que i faden k'a k'i ɲɛ ka pa siɲɛ kelen n ye n da to ala ma ala k'i sara siɲɛ fila ala k'i sara siɲɛ saba ala k'i sara i tɛ se a la de n'o tɛ i b'i ta sara o de ye n bila ka dusu ta ka baara ɲuman kɛ diɲɛ ka se ka lakodɔn mais mɔgɔ minnu tun b'a fɔ bi olu b'u sigi télé la ka ne filɛ cɛnin a dun ka ɲɛ sɔrɔ ko la dɛ
k'a sɔrɔ cɛni e ka sɔnja de ye cɛni poussé ka taa diɲɛ bɛ ten dɔrɔn de. Ayiwa Fanu o bɛ ka exemple ta comme a yɛrɛ y'a fɔ cogo min na a ka exemple ta a yɛrɛ kan. Kosɛbɛ. Ko a fɔra a ma k'a ye ko fantanden tɛ ɲɛ sɔrɔ musique la ale filɛ ka baara kɛ ka dusu ta ka baara kɛ fo ka tɔgɔ sɔrɔ bi kɔni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ko Sori dɔlen don musique kɔnɔna na. Sori i ko avantage fana sɔrɔla olu i m'o énumérer an ye dɛ. Alhamdulilayi bi kɔni n bɛ Ala fo parce que jatigiw y'a kɛ n ye hali kɔsani na Lalabi a ye lander di yan n jatigiw ye mobili di yan fa bɛɛ fɛ. Barika Ala ye barika. Alhamdulilayi n bɛ Ala fo terrain kɔni dɛ terrain dira ma fa bɛɛ. Parce que n bɛ don a la waati min na hali moto tun tɛ n fa bolo mais bi alhamdulilayi n bɛ Ala fo ni maa min ko waso man ɲi wuli ka bɔ a kɔrɔ Ala fɔlɔ wasora fɛn tɛ maa min fɛ o bɛ se ka waso wa. O tɛ se ka waso fiyewu. Voilà e tɛ se cɛsiri la e bɛ se ka waso i ɲɔgɔnnaw cɛ la. O tɛ se ka kɛ fiyewu. Mais ni Ala y'a k'i ye n b'o fɔ ni maa min ko waso don i b'a fɔ a ka taa Ala kama. N bɛ n jatigiw fo dan tɛ foli min na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan n tɛ hami ne tɛ baara fila kɛ ni dɔnkilida in tɛ n tɛ mori ye n tɛ somara n tɛ buguri da wa hali n tɛ kuranɛ haya dɔn mais kanubaw bɛ ka n balo su ani tile. Ala mɔgɔninfin bɛ diɲɛlatigɛ baara o baara la i ŋaniya ɲa i ni mɔgɔ ɲɔgɔn cɛ kana mɔgɔ juguya n'i kɛra artiste ye kana don bɛɛ ka so kan'i taama ɲɔgɔn kɛ bɛɛ ye. D'accord. Kana sigi bɛɛ ka gɛrɛn na kana bɛɛ ka dumuni kɛ kana bɛɛ ka thé min hadamaden da y'i faden de ye n'i ye kuma fɔ ka ban a bɛ lamɛn de diɲɛ de sigilen don k'e lamɛn bon n m'a fɔ o t'a la. O kɔni t'a la. Voilà o bɛ cogo min na n'i sen ta ka bɔ i ka so ka don mɔgɔw ka so diɲɛlatigɛ kuma bɛɛ bɛ fɔ yaalalikɛla ma mais n'a fɔra i ma i ka so a ka f'i ma siɲɛ kelen a ka f'i ma siɲɛ fila maa bɛ sɔrɔ min b'i jate minɛ dɔ b'i défense ta k'a sɔrɔ i t'a kɛnɛ kan. O ye tiɲɛ ye. Hadamaden bolo si tɛ bɔ a kɔnɔ maninfin b'i ka minɛta dɔn n'i y'i ka minɛta dɔn i bɛ se kumayɔrɔ la. N'i yɛrɛ bɛ wajuli de mais ça ce sont des vrais conseils là. Voilà c'est pour cela que ne bɛ n yɛrɛ de layɛ parce que n y'o fɔ n teri dɔ ye don dɔ kuma de bɛ bɔ n'a ye n ko ne ye fantanden de ye n'a bunna sisan ko ye ne sɔrɔ Bamakɔ yan ne fa tɛ yan ne ba tɛ yan ne ba bɛ kule de fɛn tɛ n kun Sori ma n to n danbe la a nana kungo se ma. N ko de kama ne bɛ n segin n ka so n tɛ bɔ n ka so ni n bɔlen n ka ɲɛnajɛ yɔrɔ ou bien voyage n'o tɛ dalu tɛ ne bolo foyi tɛ ne bolo ni yɛrɛ hadamaden ka dalu ye foyi wɛrɛ t'i bolo i ŋaniya i ŋaniya kosɛbɛ. Ayiwa a y'a mɛn Fanu Sori ko bɛɛ lajɛlen k'a ŋaniya n'i y'i ŋaniya ɲa fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ ɲa. A banna e ye ne wele sa ne ni vitesse donna ne ni maa ma don i kan n kelen de ma don. I kelen de donna. n bɛ don min na bi n'a sɔrɔ ne ɲɔgɔnna dɔ don ko tɔgɔ b'a la est ce que a kelen min na. Ayi i tun bɛ na n'i ka genre manager ye. Hadamaden bɛ taa cogo min dɔrɔn i kelen de bɛ na. I kelen de bɛ taa. Maa b'a fɔ i ma ko n ko bi karisa ka d'an ye karisa ka d'an ye i ka du ye tiɲɛ don Ala ka kanu to kanu in dara diɲɛ na yanni i ka na mais Ala k'an kisi n'a bilenna bi i kelen de b'a degun ye fɔlɔ sanni maaw k'i dɛmɛ. Ça c'est vrai. Voilà n b'a fɔ n badenw ye dɔrɔn toujours hadamaden dusukun ye hɛrɛ kanu ni mɔgɔ ɲɔgɔn ye toujours n'i ye mɔgɔ ɲɔgɔn ye fili la a ladi diɲɛ ye ladiliso dɔrɔn de. Awɔ diɲɛ ye ladiliso dɔrɔn de hali ne yɛrɛ ne ye fili dɔ la sisan ou bien ne ye kuma dɔ fɔ sisan i bɛ se ka diri karisa i ka nin kuma in ma ɲi n b'a dɔn o yɔrɔ la ne filila mais n b'a rectifier diɲɛ bɛ ten dɔrɔn de. Ala ka Mali kɛ Ala ka bɛɛ kɛ comme i n'a fɔ Sori. Amina yarabi. Parce que sisan Mali yɛrɛ an k'a dɔn an bɛ ni kana classer surtout aw yɛrɛ ka milieu hypocrisie aw yɛrɛ y'o dɔnkili da ka caya ni mɔgɔ ye fɛn min kɛ n'a ma ɲa i k'a fɔ a tigi ye a b'a rectifier sur le champ. Balo yɔrɔ tuma min na an tun bɛ démission arandi ka bɔ dɔnkilida la i n'a fɔ i bɛ ka démission kɛ cogo min na. Parce que dɔnkili tiɲɛna. Cogo di. Mais n'i y'a bila n bɛ taa sonyɛni de la balocogo tɛ na. Mais i bɛ se ka taa fɛn na danga na. Jumɛn cɛɲɛbɔ la o ye min da ne kan ne bɔr'o la ne yɛrɛ bɛ Ala fo. Mais i tun kan ka bɛnniw san ka bila yen nɔ walasa o fana ye projet dɔw ye walasa denmisɛnnin wɛrɛw bɛ yen nɔ i bɛ se k'u encadrer déjà i yɛrɛ i bɛ Kulukoro dɔn i bɛ se k'u encadrer ka cɛncɛn bɔ k'u bila genre ka moderniser dɔɔni quoi. Mais Kulukoroka yɛrɛ b'a dɔn cɛncɛn bɔ bɛ cogo min na fo ni min miirila fa yɛrɛ ka fandanya na sa ka taa badingɛ kɔnɔ n'o tɛ cɛncɛn bɛ min da mɔgɔ kan. A ma nɔgɔn. I tɛgɛ bɛ kɛ i n'a fɔ ko ndugu i tɛ se ka tɛgɛ ci maa ɲɛ kan hali n'i tɛgɛ di buranna mɔgɔ i yɛrɛ wuli sa i bɛ maloya. Pelu de b'o kɛ mɔgɔ la. Mais dɔ bɛ n bolo yan n b'o fɛ k'o bila ka taa Kulukoro a ka taa dɔɔni ɲini sinon jamana in bɛ cogo min na i ko bi a laban an bɛɛ bɛ taa Kulukoro cɛncɛn bɔ la dɛ.
Sori i nali diyara ye n bɛ fɛ i ka dɔnkili dɔ ta nin yɔrɔ la komi an sera an ka émission kuncɛ yɔrɔ la i ka dɔnkili dɔ ta nin yɔrɔ la walasa an bɛɛ ka parce que an lafiyala fanu yɛrɛ sisan u satisfait la ça a été ouf quoi i t'a kɛ ɲuman ye ka juguya to nafa dun tɛ juguya la fo nimisa i t'a kɛ ɲuman ye sabali nafa foyi tɛ juguya la fo nimisa bi furu ma nɔgɔn ne ba ni bɛnna ni furu jugu ye i ka Ala lajɛ i t'a kɛ ɲuman ye i ka sabali nafa foyi tɛ juguya la bi baara ɲɔgɔnya ma nɔgɔn de ni Ala ye lajara bi baara yɔrɔ la i ka sabali nafa dun tɛ juguya la fo nimisa ni bɛ miiri Mamadu la don min kira jani na Magandugu Muhamadu ko k'a bi kasi don min Ala ye hayu jigi Mamadu kan a ko kira ni ɲɛji bina min Magan bɛ halaki i ka to ne Ala de ma e ka taa bɔ Madina Ala kira taara Madina k'i to Madina kaw ka janjo la a ko a bi taa a badenw lajɛ Tɔyifa jamana kan i ka nin yɔrɔ lamɛn Tɔyifa kaw nana fatɔw bɔ ka fatɔ ani laloma kuluw bɔ u ye kira bɔ ka joli bɔ kira la o don Mamadu tɔɔrɔ la nin don na Ala ye Jibiru labila ka jigi ko ka kira Mamadu ɲininka a bi fɛ a ka mun ne kɛ Tɔyifa kaw la o don kira jɔlen ɲɛji bɔra daliba Ala a ko n daba Ala ne dɔnniya yira Tɔyifa jamaw la n'u tun ye ne dɔn u ti ne bɔ ni fara ye fo ka joli bɔnna i ka yafa olu ma an ka sabali ne ma nafa ye juguya la nimisa kɔ a n'a danna ne ma an b'a continuer jusqu'à wagati de don merci beaucoup Sori ni i nana an ka wele jaabi o diyara n ye kosɛbɛ i bɛ se k'i ka folikan laban ni ladilikan laban jumɛn de di fanuw ma i adresse la bon alhamdulilayi n bɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen k'i bɛ jamukan in lamɛn n b'i fo i sigiyɔrɔ la i mana kɛ baara o baara la n b'i fo i mana kɛ jamana o jamana la n b'i fo mais an b'a ɲini tunkarankew fɛ toujours ka cɛsiri bila ɲɛfɛ ni diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ u kana ɲinɛ so kɔ a mana gɛlɛya togo togo i bɔra yɔrɔ min na o dɔn a mana nɔgɔya cogo cogo i bɔra yɔrɔ min na a dɔn mais an b'a ɲini masaw fana fɛ tunkarankew bɛ ɲani min na u bɛ wari min bila ka na a bɛɛ kana don kɔɲɔmuso la baara ka se ka kɛ don dɔw la gɛlɛya bɛ yen don dɔw la nɔgɔya bɛ yen an b'o misaliya di an bangebaaw ma ka yafa ɲini artiste kɔrɔbaw bɛɛ fɛ ka yafa ɲini an dɔgɔninw bɛɛ fɛ ka yafa ɲini an génération bɛɛ fɛ adamaden kuma man ɲi maa min ko n b'a bɛɛ dɔn a bɛɛ bɛ tiɲɛ o de bolo i n'a fɔ n'i jan ka gabakuru fili a bɛ bi yɔrɔ min e de b'a dɔn Ala de y'a dɔn b'a ye a bɛ se ka kɛ ne kumana mais a t'i n'a fɔ ne b'a bɛɛ dɔn min dɔn y'o fɔ a bɛ se ka kɛ o kɔnɔna na fili b'o kɔnɔ n bɛ yafa ɲini an lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen fɛ n bɛ ka yafa ma kira kanu kosɔn sɔli ala nabi merci beaucoup an balima Mali kunnafoni lajɛbagaw comme an y'a fɔ ye a ka artiste mandi tun b'an bolo n'o ye Zigiri Sori ye a bɛ continuer ka cliquer j'aime kan ka commentaire baw kɛ ni tun y'an ka émission mandi ye bon an sera a kuncɛyɔrɔ la an b'a fɔ Sori an bɛ jɛ ka dugawu k'a ye Ala ka se da ye a ka se k'a ka projet tɔw réaliser a ka se ka san sɔrɔ a ka musique kɔnɔna na kosɛbɛ kosɛbɛ a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ